muso senantolanta kunda farafina gunkan Coupe d'Afrique des Nations kan musolakaw ta bafla minnu wɔrɔ éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile fɔlɔ hokumu kɔnɔ bi alamisa février kalo tile 20 san 2025 in na Mali musolakaw bɛ bisimila Gabon taw fɛ a ɲɔgɔndan bɛ tan Gabon jamana kan Mali forobatɔ degeli karamɔgɔ Salum Useni Mohamed y'a yira ko ale ka muso senantolantanaw bɛ lahala ɲuman na ka kɔn ɲɔgɔndan in ɲɛ an y'a sɔrɔ nɛgɛjuru sira sababu la bɛɛ dafalen bɛ yan bɛɛ ɲuman sera an ma an n'o y'a sɔrɔ sɛgɛn dɔɔni yera la an yɛrɛ fana sera an dagayɔrɔ la min France wele an hakili la minɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ bɛ tulo ni yɛlɛ na hakilina kelen de don o ye ka ka se ka sebaya sɔrɔ France wele se ka sɔrɔ Gabon ɲɛkɔrɔ o de ye laɲini ye fɛɛrɛ camanw sigira sen kan o kama Salum Useni Mohamed Mali forobatɔ degeli karamɔgɔ ala barika la denmisɛnnin minnu b'an bolo bi u cɛsirilen don an bɛ yɔrɔ na bi u kan ka se ka kunkɔrɔta di an ma an nakun don jamana ko don an se bɛ kɛ min b'a to an ka se ka bɔ ni jaabi ɲuman ye yan ka se ka victoire sɔrɔ ka di malidenw ma en même temps ka foli lase communauté malienne ma minnu sigilen bɛ Libreville u bɛɛ wula k'u jɔ kabini an ka naliko fɔra maa si ma to kɔ k'a daminɛ Libreville fo ka na se France o y'an kunbɛn ni bonya ni karama ye ɲɔgɔndan fila tanna kunun éliminatoire ninnu hokumu kɔnɔ Soudan du Sud bina kanankolo Algérie ɲɛkɔrɔ celu 5 Niger bina kanankolo Gambie ɲɛkɔrɔ celu 2 VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don